Sera marrant. Bintu. Il a gagné. On va citer là. Bah, je suis là. Bah, il va n'a d'où on a ça. Mais c'est quand tu mais c'est santé. Peut-être 2 heures ou autre. Bintu, on est mon fignana. Akanga klakana. Mais à concadner, il a ma conodoni. On peut se faire gagner pour du coup. Rien. Regardez, il dit que mon ami son lot. A berbe bulu. Ay Bintu. Oyoro tede. Ni di chemma e ka soma. Ayi. Na yo nyoy. Na kera e ka plaisir. O de kadni. Ne te fait ki jawa ki do furula. Na sera na kumara. Oh, na ko in kera chugamna. Ibanya fone yana. Nere kanga klaka ta dugo na sisa. Okay, problem tala ma. No problem tala. Aw. Mena sona. Aw. Nere atemesa nebe bo. Okay. Nganga ta chila yoro dola. Neme. Amedo gala gani. Ça va? Comment tu vas? Bon, mais tu te demandes là, il est bien tout aussi. Ah, ok. Ah, me donne bien. Ah, ouais, donne blagna. Ah, donne blagna. Ah, ok. Grand sœur. Tapi. Corne mamere. Ayi mami. Ah, berbasi. Bas fitino. Ni nem mana bosan. Kabo? Ah, tes gige. Tu veux faire border. Ay, grand sœur, ana tiro si sal na gratte ni bo drone ya. Ni menani. Ah, tu veux faire mais? Oh. Non, grand sœur, tu parles no bide. Amu na mi dugo de kasa yere ni mana. Ala ga chego no ya. Wallahi do ga chego la kuy. Ni dimse ni so grand sœur no mi taw. Wallahi mais c'était ouais dimse ni yo quoi. On te a là c'est vide un bon. Donc là nya fa. Isi baro grand sœur. Chem ma ko kabne ikage. Kanga mu ngi bada. Ikite ga dia. Maya kanga kitabe. Ay laje kanya. Afodi. Nika jena tike. Ijumba. Ni tini tike fudi. Ni ko funfe. Ni swam. Akamu kin meri de nyakuro jibe nyina. Ya, udi kakani I grasser. Mais ne le pas que grasser. Avec quoi dit? Ya. Do gala wo chena tima. Ya bina. Inyata la de wallahi. Sir amate si warum sana wan sina bulu warum sana bulu. Na warum sana me. Oh, wala. Timnya wunya ini. Bintu, ni a sugu jumɛn laman ye e bɛ se ka ne ye cogo di k'a fɔ k'i bɛ tɛmɛ e ka ko bɛ cogo di m'a ɲini fɛ i ka nin ko ninnu dabila ne ye kunun bɛɛ kɛ n b'a la k'i wele telefɔni na i tɛ ka n ka appel ta i ye appel laban min ta i ko n ka telefɔni tigɛ k'i bɛ tila ka n wele nin kelen de la i ma n wele ninnu dabila ban ye
ne tɛ k'i faamu tile 2 in na e bɛ ka nin ko nin kɛ ne la ka da kun kelen jumɛn de kan ne de don Bintu kuma fɛ kɛ ne b'a la kɛ sare kɛ ne ci ka cɛ ka ko sugu ninnu ma i y'a mɛn ne ci ka cɛ ka kanu nin yɛrɛ ma i kɛlen bɛ ka n tɔɔrɔ walayi ne ye nin bɛɛ lajɛlen faamuya m'a ɲini fɛ k'a kɛ Ala ni kira kama i ka mɔgɔ kan kuma lamɛn dabila e yɛrɛ b'a dɔn e ka ko ka bon ne bolo cogo min na n kalila Ala la ne ye Bintu kanu ni si ni kɛnɛya ye ni kuma diyara n da ne ye kanu ka tɛmɛ wulufa kan Bintu mɔgɔ t'i kanubaga sara sɔrɔ koyi i ka ko bɛ ne dusukun na cogo min ne de b'a dɔn ɲɛnɛmaya kɔnɔ ɲini ne bɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ o diyagoya de mais a tɛ dabila ko wɛrɛ de b'i kɔnɔ nin ko ninnu dabila bi de i bɛ n'i jɔ ko kanu waati nana taa si e bolo tile joli ne b'o k'e bolo e ma kanu dɔn bi f'e bɛ n'i jɔ bi ko kanu ni ye sare o jugu sɛbɛn kanu an bɔr'o la koyi walayi ne ye faamuya sa e ka ne lamɛn sa ne de tɛ ka kuma i fɛ yan ne ka kuma i fɛ i bɛ ka kɛ i n'a fɔ fatɔ hali ni mɔgɔ min ko man di i tɛ nin ko mɔgɔ sugu la tigi kana danga dɛ e bɛ san ne tɛna n tɛgɛ da i kan mais ne b'a ɲini fɛ ka ne lamɛn de i ka ne lamɛn i ka dɔn ne jɔkun tɛ fɛn wɛrɛ ye yan k'a f'i ye ko mun Mo Rasulullah. Albasino. Alhamdulillah. Si. Tahu rumah jam 2. Kan Jalo. Kan Jalo. Tahu kadinya jamu. Afla be kadi me di fudon be Jalo yorola. Bashite. Ne toko iden toko re fe ni lige. Ne be toko do. Eta Bintu ya. Itere do ko ni. Ika mo toko do ne. Ele tin sana ne be do. Tabarkala. Bashite. Como do nana ni ikurake ay kuma msen chaman ke ana na kuma msen chaman be taka era to o kama antora barlo do na ira la afa mam so furta yinina ara ira la ale dogon do be no e Bintu ye na laje na bena kula kadale ni esoro furula mais ko aw bi do ngokodo abise yake ini do benyo kalama ale to kalama o kama aw ko ira wole yakilla nyini na ngon bena kula o kada ale o kama nana bi ana yakilla nyini jere yere ko nyene na mo sengena ko jugu pro asa mo ni nyene men ko chara ramadan ko mo so pa muso sama bena mi furu tna ke ye toro ibi nyani me traso we ka cher ga ni stra chego ntoro men ko ma jango ga njaro ma mesele ko no tikili ne bodo no ko ga tegeri ne palmat sa mo ko lo chinimo ka furu da gundari nula me atu kadne yakli da man jami hakli jabo ya fam ye kuma mfo wajibi follow ona ni kami la no kankele abisira ibe mo to be mena o bol kelema nga komi ni jema ke dana ni dana balia o ti sega do
Voilà. Ya fam. Voilà. Donc nya famu. Ni hakilina nyini. Ko fe ni yukorke. Na nyonge ambe kumoka. Aradu. Aradu wono. D'accord. Nana. E ba fa. Kono forako. Ola mesra nyini. Awasra bibolo. Ya mufu. Alisam dasira. Ayigo mo si da wora na amano ko. Ta mufu. Uname. Ala seri ni mai. Nse. Jalo, anjori, anti, terus, wallahi, mega sesi taganace. Jalo, anjori. Amajuga. Okay. Anga ko imbe coga jumena. Ndula ma. Amaga. Jalo kontane be. No. Ni sukura. Dugu de beje. Ntekinye. Ndula ma. Ngulego musokono ma che. Medin solo siraka nga madin solo folo. Angona kuma chama fo. Kuma msen chama fo. No antena saka sako beka mi nanga mi sako ka kleba gwana. Jalo ne nbe fameo. Logo enne dogo muso ere nyogon yi. Ay kuma jume di fi enyana. Ne mogo bo. Ajikisi kuma de foran yana terge. Logo komisan chama kera la kateme. O dusukiani o kuru de ba kono. Jalo woni nere mogo be munna doron. Ne asona itama doron nere mogo bo doron de da ma. Abo ne mu fe sai mu fama ngogelo ko muso kono ma che. Nya fam nya. Me de soro sara ka ma de soro kono. Ero kono ma de mo bo kono di. Sigato la. Ay kono jigisi kuma fa hakili sigi kuma fa. Ne mago bo de da. Ako kile fela ngo dama. Aba miri. Daga woro kanga ta mu fe. Abo na kilam sara bam da sara wala. No sara ta nu woro. O jara ne ko ju. Yoro kono o jigisi kuma. Jigisi kuma. Wala. Jalo. Ne dogo muso fleni. Ne ba do aka ko mancha. No ni do ani ai ba do ala. Iye mu fo. Olu yoro ndoro ne do. Ne yɛrɛ kun bɛ fɛ k'o f'i ɲɛna kuma yɛrɛ kɔnɔna na mais komi e yɛrɛ y'o faamuya ka ban tiɲɛ yɛrɛ la a diyara ne ye an bɛ dugawu kɛ ala ka ko in kɛ hɛrɛ ye ala k'a kɛ hɛrɛ ye amin tɔn bilama kɔni tulugu min ye surugu bila wa yala ni surugu bila sogo feere kɔnɔna kɔni o kɔni nisɔndiya da kɔni parce que ne b'a dɔn ne nin kɛra furu ye ne yɛrɛ ka tɔgɔdiya b'a kɔnɔ ne de ye poussé ka se ka an ka za ko la cogoya dɔ la bon n b'a dɔn a kun ka di e yɛrɛ fana a kun ka di ne bamananw kuma tɛ yan kanu dogolen o tɛ se ka mara sinsan kɔnɔ o bɛ fɔ de a kun kuru a kun bɛ ne yɛrɛ kɔnɔ kan mɛ ne siranna de ne yɛrɛ kun bɛ ka siran e yɛrɛ de ka yɔrɔ ɲɛ ayi n'o fɔ ye a bɛ se ka e yɛrɛ sira yira ne la ka ban o hakililasigi dɔ di ne ma walayi Jalo an tɛ sigi yan est-ce que a sera o bɛɛ ma ne yɛrɛ bila ma hali ne ma dumuni kɛ bi ko mɔgɔ tɛ se ka gɛrɛfu yɛrɛ ka dumuni na sinon ne ni se ka di bi tugun hali ne ma dumuni kɛ bi cɛ muso fɛ n'a y'o ye hali ni kɔngɔ b'a la ne muso in kumara fɛ a ka kɔngɔ bɛ taa yɔrɔ dɛ Jalo ala k'a jɛ ka d'a ma ala ka barika bi nin kuma yɛrɛ dama kama nin ne nimisi wasa bi i dɔgɔmuso kɔni mɔgɔ ɲɛnama don ayiwa ala k'a ɲɛ ka d'a ma ala k'a ɲɛ amin nin kɔɲɔ in don kɔni
ba in ba do a be zero ira ba dele ko ya che do la le ngale la ma me so ga jalo don to amo dusa oy brother se ga film comme le mi ko ya ne mi so jale mi so do la ko do la okay endu pao wona fo pao zarwa ai odogo ni ma yele yirim la hoda na ai no ala ga no ya amin ba vraiment ni yɛrɛ n diyara ne ye kojugu ne kun mago bɛ nin de la a bɛ fɔ adamaden n'i ye furu bila ko baraji caman b'a la wa i yɛrɛ i bɛ tɔgɔ diya caman sɔrɔ ne nin kɛra furu ye ne dalen b'a la ne yɛrɛ bɛ tɔgɔ duman caman sɔrɔ ala ka furu duman amina yɛrɛ de ni so jalo ko ndo ko i yɛrɛ tun bɛ fɛ ka mɛn sa o i ni n ka cɛ dun a ko kɛra cogo di awa an ɲɔgɔn ye an kumana komi i terikɛ don ayi n y'a f'i ɲɛna cogoya min na kana fɔ ko ne terikɛ don dɛ n'a sɔrɔ a kɛra i sagona mɔgɔ ye o de ka di ne ye a kɛra an sagona mɔgɔ ye n b'o de nɔfɛ o parce que an sigira an kumana ne de da don ka kuma caman na k'o f'a ɲɛna a y'a faamuya donc a y'a yira ne na k'a fɔ ko kumana min na ko yɛrɛ man d'ale ko furu de ka d'ale donc a ye ne faamuya ne fana ko k'a to a ka tile fila n ka hakili jagabɔ tiɲɛna o de ka di ne ye o diyara ne ye kojugu an kɔni bɛ dugawu kɛ ala k'a kɛ furu ye ala k'i nafalan bɔ a la i k'i jija i ka jaabi d'a ma joona dɛ y'a mɛn i yɛrɛ i terikɛ yɛrɛ sara kɛ an yɛrɛ an ye janfa k'a la bi dɛ a bɛ sɔn ka bɔ du dɔ in na a t'an sɔrɔ yen dɛ te dun ka d'a ye cogoya min na ni te kɛra a b'an yɔrɔ ɲini a bɛ n'an sɔrɔ du la dɛ komi a bɛ yan yɔrɔ dɔn Gimana bila? Wallahi. Kori masih? Wallahi masih. Gimana boleh gimana? Mau kuma do de ben fega figo. Tadi. Akon kali iga fam. Kena neti saraso. Ni fɛn o fɛn f'i ye kabi an ka ko in daminɛ i y'a kɛ n ta ye i ma ban ta ma i ma janfa wa n yɛrɛ min janfa fɔlɔ Ne ko yoga miro bela mnata. nka muso danbe ye furu de ko i k'o faamu e ni ne mana to munumunu na nin ko la sisan furu wagati bɛ ka taga hakilina dɔ kun bɛ ne na a ka di i ka kuma n bɛ fɛ i k'a faamu i kana dimi Afo. n ka di ne n'a sɔrɔla n'i ye cɛ wɛrɛ sɔrɔ i ka furu o ma
jume ay ni mami Alma yi josa neko na kun kadne ne cewere soro ika furu o mawa kadaka na mandala ne na sege tami ete miri shaga Alma famban wallahi ete miri muso wɛrɛ de bɛ yen nɔ ne bɛ fɛ ka mun fɔ e ma dɔn aw bɛɛ ye kelen mun bɛ ne ma mun to e ta la saga e ma dɔn e ne tɔɲɔ ne ba ko ne ba ye cɛ joli joli yira ne la ne ko ayi o si tɛ ko e bi de e bɛ n'i sigi k'a fɔ ne ko e ɲɛ bɛ muso wɛrɛ de la tami e tɛ miiri e ye miiri bali kɔnɔ wo kelen de wallahi ala Alma faamu sa e ka ne faamu ne ye kuma in ɲɛfɔ e ye tan cogo min na o ka fisa n ka taa manamana ko dɔ k'i la ka t'i tromper cogo dɔ la ou bien e k'a faamu bali n y'a mɛn i fana k'a bila i hakili la k'i ye muso min tromper k'i ye ne de kuma yɛrɛ tɛ ne da kɔnɔ wallahi saga kuma tɛ ne da faamu sa Alma fɛn min ne tɛ yafa e ma hali bi e bɛ ka kuma an fɛ de yan Alma kana kasi n laga b'i bolo dɛ mais n kale ye wallahi i tɛ muso wɛrɛ tromper a dan bɛ kɛ ne ye Alma grand frère ça va ko ye cogo di basi i b'a kan aba université la ga bɛ ne kɔrɔ yen fɛ o an bɛ yan o wallahi ne ko k'i b'a sɔrɔ n ka nalen don duba la awɔ an bɛ duba la yan an bɛ yan i yɛrɛ i terimuso bɛ kɔnɔna na a bɛ kɔnɔna na a bɛ wallahi cɛ wallahi nouvelle ya dumanba dɔ yɛrɛ bɛ yen sisan kana nin fɔ cogo di la papa i terimuso ye fɛn dɔ sɔrɔ non o ye nouvelle ya dumanba de ye grand frère ne ko a ye baara kura de sɔrɔ wallahi ne b'a dɔn koyi wallahi billahi ne b'a dɔn n'a bɛ baara sɔrɔ grand frère non alhamdulilayi nin y'an bɛɛ lajɛlen ka nisɔndiya de wallahi non cɛ yɛrɛ la i b'a dɔn a ma baara sɔrɔ koyi i terimuso a ye cɛ kura de sɔrɔ tile fila in na bɛɛ o cɛ bɛ na ni woro ye o yɛrɛ kɔntanba de bɛ ne la sisan an yɛrɛ bɔr'o kuma na a ma mɛn kosɛbɛ o y'an bɛɛ ka nisɔndiya de ou bien cɛ an bɛɛ kan ka nisɔndiya mais grand frère cɛ sɔrɔ wa ou bien woro bɔra ou bien non woro ma bɔ tile fila in na dɔrɔn woro bɛ na bon grand frère ko ninnu ma jɛ dɛ tant que n'a fɔra kɔni tant que a ma kɛ kɔni o tɛ ko jɛlen ye ayi saga nin ko kelen don koyi nin ne daga wuli terikɛ yɛrɛ de ye awɔ nin ne daga wuli terikɛ de ye nin ko bannen don ka ban wallahi sa kɔni i terimuso i bɛ to ka taa bɔ a ka cɛ da la wa komi o man jan yan nɔ kosɛbɛ ten o i m'a ye e fana k'a faamu nin ko ne ma sɔn nin ko ninnu ye hali i terikɛ ninnu i t'a dɔn a t'a jogo dɔn aw fana a bɔra dɔ la sisan a kana fɔ k'a bɛna a jagosa don fɛn dɔ la ten teliya la o ma ɲi o ne bɛ ka mun f'i ɲɛna a bɔra dɔ la ne b'o dɔn mais nin ne daga wuli teri yɛrɛ de nin ne daga wuli teri de tile fila in na bɛɛ nin bɛna na ni woro ye nin ko tɛ ko i n'a fɔ ko wɛrɛ i n'a fɔ yɔrɔ jan ko ninnu olu t'o ye o nin ye an ɲɛ bɛ ɲɔgɔn na ye nin y'o de ye i b'a tubabu ka kuma vie n b'a dɔn n b'a fɔ cogoya min na tellement que n yɛrɛ kɔntannen i bɛ se ka taa so kɔnɔ a bɛ yen aw ka t'e sigi n bɛ taa ci dɔ la yan yɔrɔ la grand frère an ka taa ɲɔgɔn fɛ ne yɛrɛ bɛ ci dɔ ɲɛnabɔ joona awɔ n bɛ tila ka na ok problème t'a la
Ne ma k'i ka to ka ne fɛ tile gan fɛ i b'a dɔn ma dɔrɔn seli la I bɔnɛ da la bɛɛ falen tɛ e la yan bɛɛ t'e jogo dɔ yan nɔ nkotigini kanu kɔni bɛ tan de dɛ I b'i sigi n'a bɛɛ de ne ka lagare n bila ka b'i bolo dɛ ne ye tɛ faamu sa i ka wariko in tɛ yan n bɛna gérer o ne ka wariko in gérer I kana t'i ka wari in bɛɛ don I ka musoko in na yen dɛ ayi o mun musoko ye I bɔnɛ da la a tɛ hakili la ne t'o kalama kana jɔrɔ ne ta ye dɛ n'a ka di ye diɲɛ muso bɛɛ ta I ka se ka ne ka wari di ne ma dɔrɔn wa I tɛ min kalama I ɲɛ kotɔla don musoko la koyi cogo di wa e bɛ ne ka cɛ in dɔn ko Saka i ka bila kurunin ɲa o de bɛ nin ɲɛ ko I ka musoko la o don na ko ne ka cɛ wɛrɛ ɲini o don kelen fana ne y'a ni maminɛmuso jɔlen ye min ye ne ta ye o man gɛlɛn n'a y'i ja diɲɛ muso bɛɛ ta ne ka wari ka di ne ma dɔrɔn sini n bɛ na n ka wari nɔfɛ ou bien I k'a dépôt kɛ n kun ne bɛ taa fɔlɔ Grand sœur. Labia. Eh bien. A kɛra cogo di? Mais grand sœur. Grand frère kuma dɔ fɔ o ye caya. Ko woro bɛna bɔ i nɔfɛ. Awɔ tiɲɛ don. Wala ne ni cɛ yɛrɛ kuma ne ko k'a to n ka hakili jagabɔ. Komi sisan n ye hakili jagabɔ i yɛrɛ bɛna taga na ni woro ye. Ayi grand sœur kana fɔ kana ni woro ye. Kana sira d'a ma. Sira tunu ninnu. Ayi non kana sira d'a ma sa grand sœur. Ne b'a dɔn ne tɛ cɛ in dɔn dɛ mais ni e tɛ taga sa. Non grand sœur n'i ka ko tɛ taga o kana sira d'a ma han. Sapewu. E dilan cɛ in ɲɛna. Bon grand sœur hali ni ne ma ye ɲɛna ne de b'a dɔn e bɛ cogo min na ni e tɛ taa quoi. Walayi. Ne wɔri ne ma se ni kuma dɔ la e hakili bɛ cɔcɔ dɔ. Ayi grand sœur tɛ ko foyi b'an sa an ka tɛ ko foyi bi k'i ti min bi. E tɛ min e fɛ e tɛ ka fɛn dɔ de faamu grand sœur. Cɛ ne t'a dɔn o ye tiɲɛ mais ni e tɛ taa. Han e mɔgɔ wɛrɛ bɛ e bolo maa min bɛ i nɔfɛ ni maa min ka ko bɛ taa e ɲɛ tɛ k'o ye grand sœur o de ye problème ye. Sapewu. E wuli ka t'e misɛ ka manamanakanw dabila. Grand sœur e m'a faamu ne ko ko mɔgɔ wɛrɛ de bɛ yen nɔ grand sœur. Kuma bɛ i bɛ ka nin kuma fɔ mɔgɔ wɛrɛ bɛ a bɛ taa bɛ taa. E fana ma ne ɲininka mɔgɔ min don. O ye mɔgɔ jumɛn ye tuguni? A ko nin bɛ yen. Sapewu. Taa t'e sigi sa an ka baro kɛ. Grand sœur jasa o na n ka f'i ye quoi. Bon ne yɛrɛ de don. Wala ne ma se mais e hakili tɛ s'a fa ɲɔgɔn ma. O mana o. Sapewu dun ne bɛ na i bɛ fura jumɛn de ta sisan?
Sabali. Grand sœur ne bi sabati la. Biri ga mana kun damne tu. Mana ko ta sa. Grand sœur ni e kanu ka so nganye na maya ka. Ni ala ko kabna enni mi ne limse ga kuma to na fa ka tu aka kenni. Safi. Ne bore ti to abi. Ntaro ko ni fem ku. Ni délire fesi angatem ikamba na kan dabla wala sere tila ko juga ko na wala mana kan de tesa ha ni ti fi ka fura ma nuko ni le biya non grand sœur ha ni ni ti tasa ni tinye grand sœur ni de ta ala ka ni de e grand sœur mo chepe wi se benna grand sœur mi se belle la ge ne bi ge mi ne ko mun kiri kew nyogona fitini hali sinji kene kasa mabuife hali sebe ka kuma sinji kene kasa bele nuna ibili jo kamene mana ko ndabla sa grand frère ikene famte mana na ko sa ibi kasra muye aflem che mamti emerite inni la an la je ambe ki amta grand frère ikene famusa Plasa. Uma mune kera. Sasa mo muna tuna se go look sa. Tuna se go look ha. Mo go attention de la. Sabe dina glomina sa wi. Bonje, sabali sa ka mi glomi katami ha. Ne be ere no be mi glomi katami. Ha? Gracias. Ay yama. Gracias. Wallahi ne be ta gracias. Idilla. Idilla. Mumila. Moyoro juma bi idilla. Ega kamu doron do gracias. Wallahi gracias. Wallahi e doron ne kamu kana fuce ma mi tiri yere diga ke ala re de kamu kana fuce ma. Im siga im furne ma warbe mula abela de kamu mi dili gracias. Safi. Idin seni kene di. Tadi bukan to fraction ni bulan ni kira mau sasape. Seri sama demi fraction ni katami. Mumbi idin no demi fraction ni katami. Idin la ka fraction ni da. Gase sonsa dem sene en to ibal ne ga koroni grand seri. O beto ibal ne ko etron di grand seri. Dore tamu afuru doron no kana dem sene en to ibal sa ni ka srati ga dingulo dinga ki bulgante were ka ki bulgante ni ka sratu ni ko edron Idilla safi. Ni wala eti normal la. Mi dili. Grand seri mi normal la sa idilla ka femo no kono Sabe blama mi ga ne kamana gani. Ne blama mi ga chene fiye grand seri. Asli. Amantli. Ere shagaya. Awonuru. Akadi amandi. Bamana ko kumado. Hey. Ibi ka do kodo la. Ibi ka ro damne. Ite ko mla bantu kodo. Hey. Te ko la bantu kodo ne. Pa, ni mani famu de. Nde. Murute sega tanfara. Chebla kulukulu kono me ikushia obe sherema. Fa na bisaka mo du ikara to kinemu. Me kanarde mam fina oyoyi. Pa. Nete ka do e ga mu fo. E ga ni kuma no be kuma koro. Ifataye. Ifataye ni kuma mfie. Ni ta koro ta ki miri
I ka kuma ɲini, i ka kuma kɔrɔ. Mais o ye ko jumɛn? An ka bɛ ko min na e t'o kalama. Ka kuma ɲini fana k'a ɲɛ dɔn. Mais ka kan laban ye, n bɛ taa. K'an bɛn. Cɛ nin fana ye mɔgɔ sugu dɔ ye dɛ. Ne ma deli ka ne ye, ne ma deli ka ye. Bintu, e kun ye ne wele dɛ, o ka di. Mun de kɛra? Ne kun y'i wele parce que don ka kuma na ne ko mina hakili jagabɔ ne yɛrɛ hakilina ɲuman min sɔrɔ cɛkɔrɔba ka na ka wele ne bɛ se ka taa n ka cɛlasigi la cogoya min na. Mais e y'o teliya cogoya dɔ la dɛ, o ma mun de kɛra? Ayi foyi ma kɛ kana jɔrɔ yɛrɛ. Ok, a diyara n ye. N bɛna cɛkɔrɔba wele k'a f'a ɲɛna. N y'a dɔn ni terikɛ bɔra nin kalama a kuma bɛ sɔn ka caya dɛ. Awɔ. Parce que a ka teliya ko bɛna kɛ cogoya min dɔ la ten, ale kelen don ka bala e la cogoya min na. O don na yɛrɛ ne bɛnna da la. Ni e ka ko cɛ bɔr'e nɔfɛ, n'o kuma f'a ɲɛna, n'i bɛ jateminɛ kɛ a nana ni sansi dɔ ye, ne ma fɛn faamu a la dɛ. Est-ce que nin bɛ e kɔ gansan na ten? Awɔ. A ma fɛn fɛn ɲɛna. A ma foyi fɔ. Ne na est-ce que ne bɛ kɔɲɔ in kɛ ne ma ɲɔgɔn ye? E terikɛ e ni Satu ma ɲɔgɔn ye. An ye ɲɔgɔn ye mais an ma kuma furuko kan de. Ayiwa n y'a faamuya. Ni n terikɛ ye ɲɔgɔn ye, n b'a ɲɛfɔ a ɲɛna. I tɛ sigi an ka te dɔɔni. Sunɔgɔ bɛ tɛmɛ dɔɔni n bɛ fɛ ka taa n da de. Ok, problème t'a la, i bɛ se ka t'i da. T'i da, i ka t'i lafiya, i y'a mɛn? Vraiment nin diyara n ye kojugu. N y'a mɛn. Baasi tɛ quoi. Awɔ. Ne bɛ fɛ ka kuma dɔ fɔ e ye, n b'a dɔn e b'a faamu. N b'a faamuya. Grand frère, yɔrɔ ne bɛ se ka muso ta sisan. Fo k'a ɲɛ kɛ. I sera muso furu ye dɛ, i bɛ se k'a ta. An yɛrɛ ka yɔrɔ la yen, e ka kɔrɔ ni minnu ye, olu bɛɛ ye muso ta. A dɔw den kelen b'u bolo, dɔw fila b'u bolo, dɔw yɛrɛ muso kɔrɔma don. I sera muso furu ye sa, i bɛ se k'a ta. Problème t'a la. N y'a faamu grand frère. Ok, baasi t'a la. Mais o yɔrɔ i n'a fɔ par exemple yɔrɔ muso kɔni muso man ka kɔrɔ a cɛ ma o. Ayi, o don kuma to yen. I bɛ muso ta, maa ye mun ka kɔrɔ n'i ye. Mobili bɛ se ka bonya chauffeur ma cogo di? Ayi o kɔni a kuma ka ca. Mobili mana bonya cogo cogo chauffeur b'a kunkolo ka taa n'a ye. O ye tiɲɛ ye. Don muso ko fana ni cɛ ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ ten cogoya la. Misali la sisan n bɛ ka misali de di. I n'a fɔ ne dɔgɔmuso min bɛ yen, i b'a dɔn o ka kɔrɔ ni e ye. Bon n'o y'a sɔrɔ o ka kow ma ɲɛnabɔ, e kun bɛ se k'o ta o. I b'o ta kɛ. Voilà. Muso tɛ bonya mɔgɔ ma. Non, muso mana kɛ mɔgɔkɔrɔba ye cogo cogo ni cɛ kɛra denmisɛnnin a bɛ se k'a ta foyi t'a la. Se k'a ta. Grand frère n y'a fɔ i ka kuma a diyara n ye. N'Ala sɔnna ma n'a ko tɔ kɛra cogo min na i bɛ bɔ a kalama. Wa n dalen b'o la ne b'a dɔn e ka ko foyi tɛ yen ko mun bɛ fɔ ne kɔ parce que e b'anw baara kuma bɛɛ. N'Ala sɔnna. Nka e y'an ka mɔgɔ ye o. N t'a la grand frère n y'a faamu.
Bintu. Tapi, ma grand sœur kuma bila la sa fo Bintu. Awɔ. Grand sœur kuma bila la fɔlɔ. Ka d'a kan ni grand sœur fɔlɔ ma bila, a bɛna kɛ ne ka ɲɛkumu kan. O donna kuma mun tɛmɛna an cɛ, e ma ne maa sɛbɛn minɛ. N ja wulilen kun don. Donc n bɛna f'i ye basigi kɔnɔna na. N ye kuma o kuma fɔ yen nɔ, a bɛɛ kun ye tiɲɛ. N fɛ i k'a faamu quoi. Kuma mun tɛmɛna an ni ɲɔgɔn cɛ, tiɲɛ dɔrɔn de don, ne ma foyi de fɔ. Wa n kun tɛ kulonkɛ la fana. Tapi, ne bɛ mun f'i ɲɛna. I jɔ fo n'i k'o fɔ ne ɲɛna. Foyi tɛ n kɔnɔ i delila ka n na n'o kuma ninnu ye. Foyi tɛ n kɔnɔ bi n ye te min so ka ban. I nege tɛ n na wa foyi yɛrɛ tɛ n kɔnɔ. Wa kuma tɛna girin ka d'a kan mun ja wulilen don n bɔra Ala ma k'i bɛna furu. A bɛ komi i n'a fɔ so biyɛtala n'a ka so donna yɔrɔ dɔ la ko biye tununa o ja bɛ tigɛ cogo di? Ja tɛ tigɛ la cogo. Komi ne y'a f'i ye cogo min. Bintu, a ka di ne ye k'i furu de. I y'a faamu. Ne ti dɔwɛrɛ foyi nɔfɛ o kɔ. Tapi, ne ma ban furu ma koyi. A faamuya. Barisa ka d'a kan, ne si ka kɔrɔ ne si ye. Ni ne e bɛna k'an bɛna furu kɛ ɲɔgɔn ye sisan, mun bɛna fɔ ne ma? Ko ni musokɔrɔba tɛ miiri dɛ. N ma kɔrɔ ka so la mais ne âge bɛ ka ɲi. Ka musokɔrɔba min furu i dɔgɔnin kun ta kuma bɛ caya. Tapi a lajɛ i ne tɛ ko kɛ ɲɔgɔn ma ye. N bɛ ka f'u ɲɛna ka da o kan. Mɔgɔw bɛna mun fɔ. Bintu, mɔgɔw to yen sa. N'i ye mɔgɔw ka kuma lamɛn, cɛ i tɛ se ka fɛn caman kɛ dɛ. Ne ka fɛn tɛ mɔgɔw la koyi, ne ko n ka furu de. N'o furu kelen kɛra o mɔgɔ kelenw de bɛ tila ka t'u sigi ka a ɲɛnajɛ kɛ k'a dɔnbaw kɛ ka dumuni kɛ. Ne ka sira tɛ foyi la e ka sɔn dɔrɔn. Ne n'e mana bɛn a kan ka ban o y'a bannen. Bari ne de bɛna furu ɲɔgɔn ma. Ne ni e ni mɔgɔw tɛna furu ɲɔgɔn ma. Âge ko in to yen nɔ k'a fɔ ko si bɛ tan nɔ si bɛ tan nɔ. Bɛrɛ tɛ ne ni e cɛ sa ne bɛ k'o f'i ye o bonya hakili la kɔni. Ni e sɔnna dɔrɔn foyi ma kɛ. Mais ne de bɛ deli i kana taa furu jɔ e ma quoi. Tapi, a tɛ ɲɛ. An fa tɛ ɲɛ sa. E ma miiri o. Bintu, Bintu e k'a faamuya. A tɛ ɲɛ o tɛ fɔ sa. N'i y'o fɔ kamelenbaw de ma. Bintu. I bɛ ka ne sɛgɛn hakili la sa. Walahi n tɛ k'i sɛgɛn. N b'i deli. Tapi, i fɛ ka ɲɔgiriya. An bɛɛ b'a ɲɔngiri o la. N ye faamuya. I y'a mɛn. Ne ye faamu sa. E ye faamu. E mɛ mun de bɛ yen nɔ munna e bannen yɛrɛ de bɛ ka e furu kan dɛ? Ko mɔgɔw ka ko. Ni wariko ko de ka ban. E dan ye ka sɔn dɔrɔn. Semaine kelen ko in bɛɛ bɛ kɛ k'a ban pewu. I bɛ yɛlɛma an fɛ yen. An somɔgɔw foyi tɛ ne bɛ mɔmuso dɔrɔn ne mɔmuso dɔrɔn de bɛ so kɔnɔ. A bɛ
Nicolas, il est bleu là, c'est bien. Mun bila ne de nana sigi nye foli yɛrɛ kɛ i tɛ ka lamɛn o ma mun bila n'i man kɛnɛ an tɛ taa dɔgɔtɔrɔso la an m'a deli k'i ye tan dɛ I ka cɛ ka ko tɛ yan ne ka cɛ jɔ Sapi a ye mun kɛ ne ni Sapi bɔra ɲɔgɔn na sisan ne bɔra Sapi ninnu bara sisan ne n'a ye kuma fila fɔ Sapi donna ne na fa ka ne furu ka na waati jumɛn sisan a taara na ma mɛn fo ale ka ne furu ne ko mankan ne tɛ furu ɲɔgɔn ma yɛrɛ kuma bɛ fɔ kuma caman tɛmɛna ni Sapi cɛ dɛ o de tiɲɛ ye ne ni Sapi bɔra Sapi ninnu ka da la a yɛrɛ ko ne ma ko ale bɛ se ka muso furu fa ye exemple ta e yɛrɛ kan yɛrɛ a ko ko ne ale ka kɔrɔ ni muso min ye ko est-ce k'ale bɛ se k'o ta wa ne y'a fɔ a ɲɛna ne ko mobili tɛ bonya chauffeur ma jaa Sapi bɛ nin bɛɛ la ale hakili bɛ de la o ma e bɛ fɛ an k'o kɛ cogo di sisan kɔrɔkɛ ne yɛrɛ kunkolo bɛ ɲagaminen don ne bɛ tasa de fa donni na a fɛn ŋanama k'a sigi ne kuncɛ la ka taama n'a ye o ma a kɛra cogo di o ma a ka ko bɛ ka bin i kunkolo la wa n dabali de banna dabaliba de bɛ ka minɛ Bintu ne kɔni ne tɛ se ka kuma wɛrɛ fɔ nin na dɛ e de bɔra ka jaabi di ne ma haya ma mɛn i ko ne k'a fɔ n terikɛ ɲɛna k'i sɔnna ko ka na ni woro ye e Bintu kelen de bɛ ka tila ka na ni nin kuma ye tuguni ka n'a sigi ne kɔrɔ ne b'a kɛ cogo di ayiwa ne kɔni tɛ se ka fɛn wɛrɛ fɔ i yɛrɛ k'a jate minɛ wa ne tɛ n'i diyagoya k'i don fɛn na fɛn mun man di ye i bɔra dɔ la an b'o sigi de la yan kɔrɔkɛ ne ma ne dɛmɛ jɔn mana ne dɛmɛ ni ko in Bintu ne kɔni ka dɛmɛ ye mun ye o ye ne cɛ ta ka na yiri la n ko n'a kɛra i ka suwa ye o ye ne ka dɛmɛ ye mɛ e k'a fɔ n bɛ nin cɛ fɛ n bɛ fɛ ka furu nin ma ne tɛ se k'o fɔ dɛ i yɛrɛ de b'a jate minɛ ninnu fila la ne mun diyar'i ye i ka to ka furu la ne bɛ na fɔlɔ Wa? Ça va. Agora ele nana mun ɲina o ye na mɛ nɛni tuguni Sapi sama ka sabali sa mɔgɔ min ka di i bɛ n'i jɔ ka da la k'o ɲini a ni ma nin ɲɛnafin ne tun bɛ na i yɛrɛ ɲɛnafin bɛ na k'an mɛn an ɲɛ man tɛ baasi t'i la kɔni baasi tɛ na
Ne bɛ nin ɲininka ka muso bɛ ɲininka ne ko e bɛna muso minɛ furu dɛ Alma mun ne y'o kuma kɛ ka ban Shaka mɛ hali n'a y'o kuma kɛ ne t'a dɔn mɔgɔ min de don ne ni e y'o kuma kɛ ka ban sa han o tɛ sa ne bɛ fɛ k'a dɔn ni min ye ne place ta mɔgɔ ma ye place ta m'a faamu mɔgɔ si ma ye place ta n bɛ fɛ ka dɔ de ta ne bɛ fɛ k'o yɛrɛ de dɔn i bɛna min furu ne bɛ fɛ k'o de dɔn n'a kɛra wagati min na i b'a dɔn ale Shaka sabali sa Shaka e b'a dɔn e ka ko ka bon ne bolo cogoya min na i delila sa an kana nin ko in kɛ tan sa Shaka Alma est-ce que i b'a dɔn ne tun tɛ fɛ ka e tɔɲɔ de ni ne ye nin don nin ko la ka ɲɛ tugu ne ne ka ko ka taa a bɛ kɛ tɔɲɔni de ye awɔ n tɔɲɔ o yɛrɛ de ka di ne ye Shaka sabali sa Shaka sabali sa ne tun bɛ i tɔɲɔ Ala ka kɛ dɔrɔn de Shaka e b'a dɔn e ka ko ka di ne ye cogoya min na e yɛrɛ b'a dɔn e yɛrɛ ka ko ka di ne ye mɛ ni furu tɛ kelen ye Shaka bɛ sɔn ka ne bila tan Alma mɔgɔ bɛ na e ta mun ka ɲi ka sɔrɔ ne kan mɔgɔ bɛ na e ta mun bɛ ne yɛrɛ ɲɛ ni Ala ka ko dɔrɔn de Nyami e ko e bɛna muso jumɛn de furu dɛ bon ne y'a f'i ye mankan tɛ yen nɔ bilen yɔrɔ n bɛ lafiya o kuma tɛ yen grand sœur de ko jɔn grand sœur e min Shaka e ta tiɲɛnen don i ni Ala cɛ ni muso ba bɔ in na e ma se ka muso foyi ye grand sœur Shaka e fɛn mun kun bɛ kari e bɛ dɔ falen ne de la Shaka est-ce que e ɲɛ tɛ bɔrɔ kɔnɔ e ta ye keleya kan ye ne ye ta fɔ Shaka mɛ e ta tiɲɛnen don dɛ e ta cɛbagatɔ de wale e ma se ka ne falen mɔgɔ si la fɔ grand sœur Shaka Alma e de ko ne k'a f'i ye han Shaka Bamakɔ bɛɛ e ma muso foyi ye fɔ grand sœur ne yɛrɛ bolo n ko Shaka Alma e b'a dɔn e dun ye ne faga ne m'i faga i jɔlen bɛ a tɛ e la dɛ a bɛ ne de la bɔ ne ɲɛ fɔlɔ ne ka tɛmɛ non nin y'a da ye Betul. A cogo di i sigi bɛ i bɛ miiri la i bɛ ka miiri mun na i bɛ ka miiri an ka furu bɛna kɛ cogo min na kɔɲɔ su fɔlɔ la o ma se miiri ma sa ne y'a f'i ye si ni fɛn tɛ kelen n tɛ denmisɛnnin sa walayi i hakilila latigɛ ko in bɛɛ de bɛ e bolo maya miiri-miiriba in dabila sa ne tɛ yafa i bɛ miiri ka taa min n fili kɔrɔ nin ye ka na miiri na n bɛ yan Tefeo, est-ce que ya kɛnɛ ka miiri la wa ne y'a mɔgɔ fɔ b'a ka ɲɛnamaya taabolo ɲɛnama ɲɛɲini na ko a miiri la i k'a faamu sa ɲɛnamaya taabolo e ni ne ka ɲɛnamaya de bɛ taa ni ɲɔgɔn ye sa bolo kana da dɛ o fana o Sape e kunkolo bɛ fɛ ka wuli la ko ye kɛnɛma ko ye kɛnɛma ko don sa e fana b'o faamu sa a kunkolo wuli cogo di ou bien e bɛ ka siran grand frère ta fanfɛla de ayi n'olu don o ma nɔgɔn o ka gɛlɛn o ma gɛlɛn o n'ale ye cɛ de ye ka ban a b'a faamu ko in bɛɛ bɛ e bolo e ka sɔn ni mi tigɛ bɔn mi tigɛ kinɛ wala y'a k'i o yɛrɛ de ka di ne ye
Nini mulla fe be etai. Fe kadi o kena. Jina na be. Ha? Uwe. Ife ngada nyega ne. Adanya ka wallahi. O be balaw. Ni mo kadi ka ba. Amana fe ke. Ubere wa ko ja. Nyenye ku nda blasa. Ha? Uwe. Yesu. Masa. Chief na kane bugo sa. E kabe sisa nebe kane bugo. Oko baja nanga furu ko ngale tane bugo diun chele no. Diun be barka soro la tugo. Ifana ko yakli to la ha? Ane le ka furu na ka atna me. Ha? Lo bla bi. Oko aisa ko nda blasa. Nanga maraji kera sisa. E mana tane bugo diun nyena mai. Idu suda maro ni wati ni kulu nya kambe do ha? Uwe. Ya gina jina. Megila masa. Ko joni e kuma me. Mu fo ma me o. Ne amesa. Nuko ni ina ne buwa sisan. Nanga e furu keraw. Etna tane buwa do nyana do be barga solo to o mayo. Ha? Njabi sa FM me. Ega ko kana jabi bar. Kuma do fo ngo fam sa. Ha? Idela. Molola le kuma yi. Kuma. Awa. Oh, ni fika feno do fonesa. We mbibi ega China ko tinena se fika furu ha? Ebisa ko o kaine ya. Ebe aleke, ha? Oh, so idela bolo imbla ha. Mu me nfe mo be fi. Oh, voilà. O ne bode no fe kuma. E fa ga to sa. Megila. Samba shi. Ya. Ibita. Ya. Ko ben so so. Amma kuma besi bolo lenga. Uso no. Awo. Ah, okay. Igote de. Awo gote. Bo mitaka na sasa. Di mere. Ya fam. Awo. O maya nyina sa kuma be kata ni ngwan sa. Maya, ku nu ye fam bronde. Ngon fam bala dronde do. Ube. Okay. Very cool. Nsi, grand sœur. Sumo. Nsi. Akela chakodi. Ishara de tetu ka fema ko grand sœur. Awo. Ni grand sœur ni manyama ku grand sœur. Grand sœur ala ka matumbo grand sœur. Wemi. Wuli. Polo ala ka ma Ojumi. ishabege. Ide. Shabete ne bolo de. Ate bolo wa. Ako ni makam ne furu ay ni na ga relation bejo kam na ere furu. Ne kono sabade te. Ngone bilika. Kono sababe. O waye ku fele lo wa. Janyete wa be ke jogodi. Zoli. Ne bi deli imako. Tape ko nta. Ne be fusili ndala. Yami. Ni gote. Awo. Ndala no ilare. Awo. Ni kon dona ne jigi wala be jane yere de. Awo me do jigi ko. Nyame. Awo. Ni gote. Subhanallah. Ini kalau mencari naflo. Bintu. Ai wannan na dai. Ya fi mu mina wannan. Ina na. Awo.
Chapeau filɛ nin ye sa. Ouais. E ɲɔgɔnna tɛ o. Cɛ kumaba. Ouais, ne don. Darangatigi n'ale y'a fɔ dɔrɔn a b'a kɛ. Wallahi ma kɛ. Wɛrɛ bɛ se ka ne furu. Kosɛbɛ kɛ. Ni m'o de f'i ye. Manamɔgɔ in sigilen lajɛ. I bɛ taa kɔnɔ da den na. Ka diri ni kɛ k'o lajarabi k'i ban k'o furu. O bɛ n'i daga ne de la kasi la yan nɔ. E tɛ ne wele o grand sœur ya? A nana ko ne de bɛ wele o grand sœur, ko ne tɔgɔ de ko grand sœur. A bɛ ka grand sœur awɔ. Ko ne k'e to ale bolo. N'i tɛ ne bolo dɛ, i bɛna ne ka te de wuli, a man sigi ka baro kɛ, ne terikɛ de ye. K'ale ye ka kɔnɔ 3 bɛɛ de tiɲɛ. I ye kɔnɔ 3 bɛɛ de da, 1 tɛ dɛ, 3 bɛɛ. E bɛ n'i sigi ne da la, manamanakan ni fɛnw na. Den finmaniya ye ten tɔ. A y'o chapeau min kɛ a kunna jalamani. O tɛ ya? Bitu. Ne ma kɔnɔ da mɔgɔ si la. I y'a faamu? O ye filɛ ka mɔgɔ min fɔ nin ye, Alima de don. Tiɲɛ na ko tɛmɛna ɲɔgɔn cɛ, n k'a ma n ko ne tɛna se ka furu, n ka d'a kan a kanu tɛ ne dusukun na bilen, n ko mɔgɔ wɛrɛ kanu bɛ ne dusukun la, n bɛ fɛ k'o de furu. A tugura nɔfɛ cucu la, o fo n ka o tigi de fɔ a ye. Ne fana k'a ma n ko grand sœur, n ko ne bɛ to ka na grand sœur minnu fɛ, n ko o de. Donc o kɛlen sa, a bɛna sa ka boli ka na, a essayer ka na manamana kuma fɔ sisan, ka na nkalon cɛcɛ ka da ne na, walasa e ka da o la. Alors que ne ma maga den na, n bɛ n kale, ne ma se denni ma fɔlɔ. Chapeau. Mun ye di kɛ nkalon ye? A tɛna ye fana ko nkalon bɛ mɔgɔ balo dɛ. Chapeau, a bɛɛ ko dugu jɛ kuma mɛnna ko. Nkalontigɛ baba in dɛ, an bɔr'o la. Chapeau yɛrɛ, e yɛlɛma ko ta i bɛ nkalon tigɛ, ne ma deli ka tiɲɛ yɛrɛ de ye pitini nɛn na. Bintu, ne k'i ma n ko tiɲɛ tɛ. Est-ce que i b'a dɔn quoi? Ni ko min bɛ fɛ ka ɲɛ, ko mɔgɔ dɔ de ka sɔrɔ mun b'o tiɲɛ. Ko ɲuman fɛn fɛn bɛ yen nɔ k'a bɛ fɛ ka ɲɛ, i b'a sɔrɔ obstacle dɔw don a ɲɛ. I m'a ye, a bɛ sisan a daminɛna. E ni jɔn ka ko sigila jango k'a ɲɛ. N'o fɔ sa. E sigi ka kɛnɛ. N'an bɛ ka bɛn kuma na. E ni jɔn bɛ kuma na. N'a fɔra e ɲɛna o, ko ne bɛ taa n sigi Chapeau kun furu la o, ko ka k'e denw ba e bɛ da la. I bɛ da la ko. Est-ce que i bɛ sugu a la? Ka sugu ka ɲɛ fo ka dugu jɛ. Ayi. Chapeau, i muso ɲini. I ɲɛ bɛ ne la kɛ, n'i bɛ sigi ka baro kɛ, an bɛ to yen. Ne kilasi t'i ye dɛ. I bila woromuso ye. Baasi t'a la. I y'a mɛn wa? Problème t'a la. I ko ko n ka taa muso ɲini, ne ye muso sɔrɔ ka ban Bintu, e tɛ don. Wa ne bɛ ne de furu cogo bɛɛ kan. Chapeau, yala e kulo gɛrɛ ne de don wa? Ne kulo b'i la. Ne ko n'a fɔra e ɲɛna o, n ka kulo yɛlɛma sa, kulo dɔw bɛ yen a tɛ kuma mɛn. N'a fɔra e ɲɛna o, ko ne bɛ sigi e kun furu e bɛ da la. N bɛ da la. O tuma e t'i bɛrɛma muso dɔn wa? T'i bɛrɛma muso ɲini ka t'i kilasi ne tɛ quoi. Baasi t'a la. Muso tɛ kɔrɔya cɛ ma sa. N deli ka muso kɔrɔya cɛ ma. E yɛrɛ tɛ san 30 bɔ yɛrɛ. E ni ne san joli b'a ni ɲɔgɔn cɛ? A tɛ tɛmɛ san 8, o bɛrɛ yɛrɛ ya. Farikolo dɔɔnin de b'i la, mais o t'a bali k'a fɔ ko e m'a ye, mobiliba ninnu bɛ yen nɔ. Par exemple, mobiliba filɛ nin ye sisan, i b'a sɔrɔ mɔgɔ b'a kɔnɔ, mobili yɛrɛ bɛ se ka yɛlɛ mun kan k'a écraser. I b'o de jateminɛ, ou bien an ka nin ko in bɛ ja sa. I bolo mankan. Yɔrɔ ne fɛ k'i ka dɔ bɛ ka gulɔ min na, i b'i fa ka na n ka manamanakan fɔ yan. Chapeau, ne tɛ ka manamana mɔgɔ ye, i y'a mɛn wa? Chapeau, ne kan ka dɔn ne tɛ ka manamana mɔgɔ ye. K'a to bonya min b'an ni ɲɔgɔn cɛ a tɔ ka bɔ yen. E ka kumakanw kun yɛlɛmana o, mais depuis ni nkalon in nana tigɛ e ye dɔrɔn, i funtɛni na tuguni. E ka ne faamu. Aw fila aw ka teli ka da nkalon de la quoi. Chapeau,
Adi diɲɛ cɛ an bɛ dunya min na hali n'a cɛ banna dugukolo kɔ kan k'a dan kɛ e kelen bɛɛ sa muso ganaya la n tɛ furu et puis n'an taara kiyama jɔ lahara jɔ n'a fɔra ko diɲɛ cɛ yɛrɛ tɛ kɛ e kelen kɔ n bɛ to ten n tɛ cɛ furu n b'o f'i ɲɛna. N sera ko y'a bintu ko mɔɔ do ka ban ne fana bɛ fɛn kelen f'i ye i mana jɔ fɛn fitinin na cogo o cogo mɔni filɛ n'a ka dɔgɔ nka n'i y'i sen da kan i bɛ kule dɛ ne fana bɛ n kale e bi kɛ ne muso ye diyagoya ko o ko do ka ban a diyara i ye o a ma diya i ye o i bi kɛ ne muso ye bi ne de y'a f'i ye i y'a faamu ni e ma tugu ne ko diɲɛ bɛɛ ka ye e k'a fɔ ne ma ko tu ko ne tɛ bamananden halala ye komi ne fɛ n ka kuma ɲɔgɔn fɛ ka ɲɔgɔn faamu mais e bɛna kɛ ni dɔgɔyalima ye ne taara i bɛ so o kumaba den na i b'i si kɛ jugu sagoya la tan tɔ Bintu baasi t'a la ka taa cɛbakɔrɔ kɛ i bɛ yɛlɛ ka kɔnɔ dada mɔgɔ la ka tɛmɛ ayi e tɛ o ne mun ye kulonkɛjɛ bila kɔrɔ i bɛ n'i sigi ne da ka tɛmɛ ne de don walayi kɔnɔ kelen fo kɔnɔ saba mana mɔgɔ bilalen